Sama mone bi malion jorona ko nu hamina ko do odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chi sirobe amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke o ken sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obseka yelema aka sama mone konti la kasani wereke nayi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoro ko to sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni iretai tap stand ni mami ma fe ka warichi kana mali kono nogoya la telia la ani songo damatmeja tap stand ibe ale télécharger ya sa ka ke duguta tono fly ibi ka code promo ke fer ko ye o la mi euro wari duru obedi ma chili o chili tap stand ka warichi kana mali kono sonogoya la aya shifla ka galombanda labbaik allahumma labbaik en balma on est kunafolié kabo commission des agences du voyage du Mali agent de voyage au commission ba kuba ni malien befe ni ya leini ka fo kata hejila ika wuli kati to sebe agence la agence mimbe ni ya kanu ko kadaka 2026 hiji ko saudiya klemeka sharia gelembata le 31 décembre 2025 no ya so mo min to ma sebe abena gelade o de koso agence ka tomba no de commission ye kuba ni malien befe ko wuli kuma don o de ka usan singadi de ko agence bekelme ki ka daele ka malien kumbe chuga mina to ka semenjona o de koso nemia leini ka fo ibna ta hijila walma ki ka mabla kata ki ka wuli ka besisa ka buli kata agence ben ka fo niya kanu naka barata buli dia to sebon ikatake nintu kuna fuliye anye kuna fuli min so ka bo Mali agent de voyage ka tombala nanga maka fo commission ala ka fa me ko mandi amma assalamu alaikum la sharika lak labbaik allahumma labbaik Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu yedana ya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la kasigi hera la dumunun kay berebereli kay nam moko be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ma no fe no e Amadou Maigay ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mago berebere ka koto mago tala mago te mindo ka nyeira mago la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunya silame munu be Mali kono ani munu zigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basiki kono agence dunuya akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kalaw bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulu ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenyo ankele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station soma yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do agence Dunia Travel Service ye ku be dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka noya silame bela jele yi innal hamda la jelema amunun ba fe ka voyager ka soro amade ku soro aka voyager konnan compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chamanye
kare minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kare jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra anw ka kare o hukumu kɔnɔna na kare ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ yurugu ani namara Orange Money kan u ka dabila an ka client aw ni ɲankuma yurugu yi tiɲɛ don wa a kɛbagaw u yɛlɛma bolo fɛnɛ ka ca bi an da bɛna don suguya wɛrɛ la k'o fɔ aw ɲɛna bi ta in ale bɛ jeu et pari de kan jeu et pari o ye mun ye o ye bɔlɔlɔkan ɲɛnajɛ dɔ ye ni olu bɛ kunnafoni ci aw ma aw ka téléphone an filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye kari ye sɛptambre kalo tile 7 san 2025 falayi i ni wula ka maliyɛn cɛ a n'a muso denmisɛn ni maabakɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na falayi an ye munumunu salo dɔɔni kɛ tiɲɛ don kari kun don sa nka an kun ye kuma caman mɛn an sera faamaw ma k'u ɲininka a ko dɔw bɛ cogo di ɲɛfɔli dɔw kɛra an ye bilasirali dɔw kɛra an ye a tɔ sini sɔgɔma diripa bɛna na o ɲɛfɔ a ka kunnafonidi kɛnɛ kan ni ala sɔnna baara minnu bɛ sen na wolomasiri tabaw fɛ fala ye sɛptambre kalo tile 7 bɛ hakili jigin mun na aha bato ya hakili b'an ka bato la bato tumutu kɔrɔ ni tile bi k'a kalanso ɲɔgɔn na o ye bato tumutu de ye ale de dasira k'a bɔ k'a bin sɛptambre kalo tile 7 tasibila ani hakililajigi an bɛn'o kɛ bi hali n'o y'a sɔrɔ maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ batoko la fala ye halisa u bɛ kule la dɛ hali bi u ye kɔmasegi baara kɛ ka hakililajigi kɛ ka barosigi kɛ an kɔni ma se k'a kɛnɛ sɔrɔ kulukorokaw fɛ yen nka o tun ye invitation caman n'o ye alu temeli n'a ka maaw ye an b'a dɔn k'a fɔ ko u ye ko kɛ a ko la douane ale fana ye wulikajɔ dɔ kɛ sisan aw ka trafikanw ye siraw bila han u bɛ ba de kan sisan douane ye dɔw minɛ ba sanfɛ komi an y'a fɔ ɲɛna cogo min na jagokaw olu ka syndicat mɔgɔ kan ka s'a ma n'o ye usine jago ye an n'u na babu tɔ kuncɛ nin ye an ka kuma la kumaba ye bi wulada in na an bɛna mun walawala aw ye falayi yɛrɛkun sɔrɔ ma nɔgɔ sɔrɔ la dɛ maa ko ni yɛrɛko ti kelen ye Somatra ale y'i bolo fa k'a to ko kura tuguni falayi n'i b'a fɛ ka lafiya sɔrɔ dugu t'a la n'i b'a fɛ ka climatiseur sɔrɔ dugu t'a la n'i b'a fɛ ka wifi sɔrɔ dugu t'a la n'i t'a fɛ i ka téléphone ka décharger fiyewu mobili ɲuman ye Somatra ye falayi a kɔnɔna na n'i donna fo ne yɛrɛ ko fo nɛnɛ b'i la sa dɛ mobili kura ninnu falayi hali kini tobi yɔrɔ b'a kɔnɔ wa min ye si ni si o da don Somatra san 60 nin y'o ye u bɛ nin baara in na an ka jamana kɔnɔ k'a fɔ san 40 u bɛ nin baara in na an ka jamana kɔnɔ
k'a ta min y'an ka cɛkɔrɔba Bamaru Simaga le baobab de Segu kana se Gaku ani Maribilen ma Somatara a bɛ dogan sigi la bi dɛ Fala ye ni Ala sɔnna a ma kɔkan jamanaw labɛnw fana bɛ an bolo yɔrɔ Moti ta kɔni maa t'o kɔrɔfɔ maa ye Somatara sɔngɔ diya yɛrɛ fɛ bi Fala ye maaw ti dɔwɛrɛ fɛ ni Somatara tɛ wa ne bɛ fɛ sa sisan e ka min kɛ Fala ye e ka baga Segu t'a ma dɛ i ka don a kɔnɔ pour que i ka dɔn k'a fɔ min bɛ a kɔnɔna na donc Somatara baarakɛla an b'u fo Gaku ni a balimaw n'a sinjiw k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo a kunnafoni ɲɛnabɔbaw Tale Sina ka maaw k'an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma an ka Segu taa wɛrɛ kɔni a jani équipe 11 Somatara ye an bɛ émission k'a kɔnɔ fo Segu o tɛ ayiwa nin ye Somatara ale jansa ye maa i bɛ ko o ko la kana ɲinɛ i yɛrɛ kɔ ɔhɔ k'u ni baara Fala ye nin waati laban in na waleya caman sigilen don sen kan waleya caman bɛ sen na bamanci wale ni ɲuga wale kɛbaw u fɛ an ka jamana kɔnɔna na n'i ye ko ninnu kɛcogo lajɛ a bɛ k'i ɲɛna ko kura don Fala ye nin ko ninnu mun filɛ sen na nin ye a sera yɔrɔ de la yɔrɔ min ni jama fanba bɛ yɔrɔ minnu na a kundalen don olu de kan sisan n t'a dɔn ni hakili b'a la waati dɔ kɛra Baɲangara ka bɔ Koro ka na Baɲangara yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Sogobiya kari joli joli bɛ yen n'o ma minɛ yen maa joli bɛ yen n'olu ka kari ma jeni ye maa joli bɛ yen k'olu ma degun sɔrɔ yen Fala ye dugutaa siraw kan ka bɔ Moti ka na ka bɔ Gawo ka na karitigiw bɛ degun min sɔrɔ a la ka bɔ Burukina ka na ka bɔ min ye Kucala ka na ka bɔ Kuri sira o sira bɛ Fala ye nin waleya in ɲɔgɔnna cɛra a bɛɛ lajɛlen na nka a bɛ kalo 3 bɔ anw y'a fɔ an ka maaw ɲɛna nka ni minnu bɛ ɲɔgɔn na Fala u tɛ sɛgɛn u tɛ ɲinɛ anw bɛ mun kɛ wulikajɔ belebelebaw la o y'olu bolo kudayi de ye wa u t'a dabila fana Nsiami fanga la o don Paul nana o don Julien nana o kelen de don sabula a sɛbɛnnen don ka bila yen a baara bɛ kɛ de yabula u ka jamanaw ka se ka nafa sɔrɔ a la anw ta ye ni an tura ɲɔgɔn na bi sinikɛnɛ an bolo kurulen bɛ si dugu ma jɛ o dugusajɛ an b'a fɔ ko n est ce que an ti marifa bila kɛrɛfɛ an bɛ ɲina ɲɛmaaya bɛ di maa minnu ma olu t'a dɔn k'a fɔ ko an ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na ko maa minnu don k'a bɛ komi n'i ye nɛnɛ kɔnɔ ta k'a sigi tasuma sanfɛ Fala ye o de la nin waati in na fɛn min filɛ senna nin ye n'i ma fili mai ni avril kalo tɛmɛnen anw ye ji la nin sɛnɛ ka ya ko ni maa ninnu bɛna na nin waleya in kɛ utu kalo ban waati Fala ye sabula o tun y'a sɛbɛn k'a fa siri k'a fɔ ko ka an kɛ fo an ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a lajɛ kɛ n'e taara k'i bɛ taa mobili ta mobilitigi k'a fɔ e ɲɛna ko ale tɛ se ka taa kɔnpaniw kɔnɔna na sofɛriw k'a fɔ k'olu tɛ se ka sira minɛ Fala ye dugudenw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ baari ka ta jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana ka fɔ ɲɔgɔn kɔ a bɛ fɔ min ma ko le chaos contrôlé u tun y'o de sigi an dala nin tile 2 in na Fala ye olu dun ye maa minnu ye u yɛrɛ tɛ koyi minnu b'u bila la o de don o de la an ni diɲɛ min bɛ ɲɔgɔn na Fala ye kan'u filɛ taa ni ka segin ba in na yan dɛ nka ne bɛ ɲɔgɔn ɲininka min na o aw ko aw b'a fɛ jamanadenw de ka lafiya aw b'a fɛ basigi ni lafiya de ka na aw b'a fɛ ka jamana yɛrɛ de mara aw b'o mara cogo di k'o jamanadenw fagali to sen na n'o y'a sɔrɔ o ye tiɲɛ ye maaw ka baarakɛyɔrɔw maaw ka balo maaw ka sumaw hali kɔsa in na jenikaw y'an wele k'u bɛ ka misi bila ka taa don u ka malo bɔtaga kuranin na Fala ye yɔrɔ minnu bɛ ka basigi dɔɔnin olu duguladenw fana y'a jira k'a fɔ ji o sababu bɛ k'a to n'o tɛ maa minnu don u tɛ da u tɛ sunɔgɔ u tɛ taa yɔrɔ la wa sabula u b'o yɛlɛma ka don jamanadenw yɛrɛ cɛla ye ka t'u cɛla waleya minnu kɛra a digira maliyɛnw na kosɛbɛ nka Fala ye an kɔnna k'a fɔ ko min ye bɔlɔlɔ sira fɛ bi baara min bɛ sen na maa minnu bɛ k'a kɔkɔrɔma don kosɛbɛ tiɲɛ don dɔw bɛ kɔ kan dɛ nka caman bɛ an yɛrɛ fɛ yan bi kɔnɔna na gurupuw sanfɛ bɔlɔlɔw sanfɛ janfa ni jan min dalen don
n'u b'a lamaga fala ye an dafɛ jamana dɔw bɛ a la han u b'a la bi u b'a la sini wa u bɛ ka baara kɛ fana kunnafoni diko ta na sira fɛ yaasa jasiran fɔnkoɲɔgɔnkɔ fo maaw ka tu ɲɔgɔn na minnu yɛrɛ ye ɲɛmaaw ye ka tigɛ ɲɔgɔn ka tiɲɛ na laɲini kɛkun ye o de ye fanga binni ye baara min bɛ u bolo an bɛ a fɔ an ka jamanadenw ye u k'u hakili latigɛ ni n ka wulu ye n t'a si dɔ minɛ fala ye nin ye mun ye tile ganna nka ni ko b'i kan i bɛ ko min ɲɛdɔn o kunbɛcogo man ka kɛ degun ye i bolo sabula i b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na bi an ka jamana kɔnɔna na fɛn caman fɔra ka kɛ ni nin ko in ye nka an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaaw ye fala ye u bɛ labɛn na ni labɛn yɛrɛ ma daminɛ ka ban yɛrɛ baara min kan ka kɛ duguma ani sanfɛ u b'o baaraw labɛnw fana na yaasa maa minnu bɛ ka nin ko ninnu boloda an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ bɔlɔlɔ siraw fɛ ka ɲinini kɛ olu kow la k'olu sigi sen kelen kan o ma tɛmɛ ka bɔ yen a kɛlɛko ta fanfɛla kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw olu bɛna wulikajɔw kɛ n'u m'a daminɛ yɛrɛ kaba sabula n y'a mɛn k'a fɔ ko sigiyɔrɔ 2 bɛ yen olu baaraw daminɛ ni pankuru ye surɔ ayiwa an kɔni bɛ min fɔ an ka jamanadenw fana ye fala ye n ti dɛgɛ fɛ tiɲɛ nka a ti cɔn ɲɔgɔn sigilen ɲɛna ŋaniya juguya b'o la dɛ nin baara fana mana daminɛ sisan i bɛ mɔgɔw bɔtɔ ye k'a jira k'a fɔ ko u taara bin an ka mɔgɔw kan kabi sisan ni minnu y'a dɔn u sen t'a la u k'a jira k'a fɔ k'u sen t'a la sabula baara min don ani hakilisigi ni basigi de bɛna na taa ɲɔgɔn fɛ maaw b'a miiri k'u bɛna wuli ka taa giribasa k'a kɛ cogo min o bɛ taa se degun na se maa ma maa min sen tɛ a la an yɛrɛ fana ka kɛ dugudenw ye an ka kɛ jamanadenw ye minnu bɛ fanga dɛmɛ a ka baara la janfa minnu bɛ sen na wulikajɔ minnu bɛ sen na an k'a bila an kunna k'a ko n'an bɛ k'an yɛrɛ ye a n'a degun de bɛ taa n'an bɛ k'an yɛrɛ ye a n'a lafiya de tɛ yen anw de bɛ sɔn nin waati gɛlɛman ninnu k'olu kun yaasa maa minnu bɛ na an kɔfɛ olu ka se ka lafiya nka filɛni ni galama mana fala tuma min na ne b'a dɔn dɔngɔnɔdugu la ni kun bɛ fɔ don o don u ye kari minɛ u y'a kɔnɔmɔgɔw bɔ u ye musow bila u taara ni cɛw ye u ye kari bɔ u y'a kɛ tan u ye dugutaa mobili dɔ minɛ u ye mobili dɔ jeni o caman kɛra nka zen a ɲɛsinna bamakɔ min ma dɛ o de kuma cayalen filɛ nin ye tiɲɛ don bingaliw caman kɛra tiɲɛ don wulikajɔw bɛ sen na tiɲɛ don min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka sɔrɔ nka an yɛrɛ fana ka to k'an jɔ an jɔyɔrɔ la ni mun ye o ye an ka kunnafoni kolon filili dabila o de y'an ka baara ye anw tɛ marifatala ye dɛ minnu sɔnna k'u bɛ marifa ta k'u joli di jamana ma olu ka baara ye o ye nka yaasa an ka se k'u dɛmɛ u k'a dɔn k'an n'u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ an k'u senkɔrɔma don an ka waleyaw la an k'u senkɔrɔma don an ka kunnafonidiw la an k'u senkɔrɔma don an ka barodaw la e sigilen don Bamakɔ yan a bɛɛ ka ɲaami a bɛɛ ka fereke dɔ ferekera dɔ ɲagamina an ma b'o la fɔlɔ n'a tilala ka na dɔ wɛrɛ far'o kan tuguni i yɛrɛ ɲɛna k'i bɛ taa hɛrɛ sɔrɔ min na fala ye a bɛ taa k'i ka bɔnɛ ye dɛ maa caman ye M5 kɛlɛ kɛ n'i y'o ɲininka bi u b'a f'i ɲɛna ni kun y'a dɔn dɛ o ɲuman ye min ye bɛn ani kelenya ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'a b'a fɔ o ma ko union sacrée an ka ɲɛnama sigi sen kan a kana kɛ union sacrée ye ne ka kɛ maire ye e ka kɛ député ye a kana kɛ union sacrée ye e ka kɛ ministre ye i somɔgɔw ka kɛ ministre ye a kana kɛ union sacrée ye min bɛ kɛ ambassadeur ya di ye min bɛ kɛ jɔyɔrɔya di ye min bɛ kɛ sugubulon sigili ye min bɛ kɛ marché dili ye a ka kɛ union sacrée ye a diinɛ na an ŋaniya an k'an sin an ka faso ma an k'a jɔ fala bɛɛ bɛ se ka o kɛ k'i to i ka yɔrɔ la ni diinɛ ni ŋaniya ye nka union sacrée foyi kana taa wolo jɔyɔrɔ di la place ɲini na wari di la ko wɛrɛ sigila sen kan jamanadenw mago tɛ fɛn o fɛn na sisan parce que n'i y'a mɛn tubabu mɔgɔ ninnu da dɔrɔn ko union sacrée o y'olu gɛrɛtɔ ye tasa la de k'u bolo don a kɔnɔ k'u bolo fa k'a digi u da kɔnɔ o dun fɛn tɛ yen f'an k'an hakili to o de fana na n'an bɛ fɛ k'an ka jamana jɔ an ka sɔn waati dɔ gɛlɛya ma koyi n'an ma sɔn waati dɔ gɛlɛya ma jamana jɔli bɛ gɛlɛya dɛ wa kunnafoni di juguw fana kunnafoni kolon minnu bɛ yen groupe minnu sigilen don sen kan maa minnu bɛ k'a kɔkɔrɔma don yan a ye olu dabila a k'aw sen bɔ u sen na a bɛ jatigɛ min wuli
abe fen jugu munun ci abe kiwara jugu munun sinsin abe fen munun fofo aw sigire no gere munun na abe ka ko munun goloma aw ba don ga fo na wolola ko jugu la be ke miwa anga sabali fanga yɛrɛ kɔrɔ ko kana waati kɛ ka taa nka jamana ye bada de o de bɛ to yen an ka k'an ka jamana fɛ fanga maralaw ye waati ko de ye Modibo Keyita bɛ min bi Musa Tarawele bɛ min Amadu Tumani Ture bɛ min Ibrahim Boubacar Keyita bɛ min Sumela Sise Sumelu Bube Mayiga Manden Sidibe o cɛba joli Mohamed Lamine Traoré fala olu bɛ min bi dɔw tun ko ya ko dugu tɛ jɛ olu kɛra cogo di maninfin i b'i tile i b'i waati de la an tun y'a mɛn fana fala ye i b'a dɔn ni ko bilenna fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ fɔ a kɔnɔ dɔw tun y'a jira ko fanga jaso wɛrɛ tun bɛna kɛ tuguni an ka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ k'o tɛ tiɲɛ ye fanga jaso tun tɛ yen fanga daraki tun tɛ yen sɔrɔdasi ma minɛ maa ma minɛ nka an bɛɛ lajɛlen ka hakili to an yɛrɛ la armée kɔni bɛna baara min daminɛ an k'an cɛsiri an ka ye o la an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na ni bato ale tariku ye An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ma ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel gestion de la clientèle contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Septembre kalo tile 7 san 2023 septembre kalo tile 7 san 2025 nin y'a san 2 ye maa minnu bɛ n'u binna ni bingara u ka bato kɔnɔ n'o ye bato Tɔnbɔkutu ye min bɔra Gao n'a tun bɛ k'i kunda Moti kan fala ye nin don a guanna maa si tɛ nin su hakɛ dɔn baara in a san 2 kɔfɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɔra ko in kɔnɔna na n'Ala y'olu kisi olu dɔw sigiyɔrɔ bɛnna Kulukoro ma bi u ye don in ɲɛnamaya ka ɲɛmaa ye alu tɛnbeli ye taasibila ani miiri ni hakilina jigi u y'o baara kɛ ka kɛ ni bato ye fala ye bato ye bin kɛra ka yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o ye Zorho ye gunda min ye Guruma ale fanfɛla la n'i ye bato ye lajɛ fala ye maa min tun b'a kɔnɔ a ka ca ni maa 300 ye Gao ni Moti ni ɲɔgɔn cɛ bamanciwale kɛbaw filɛ nin ye kana taa tugu ni bato in na fala ye cɛw musow denmisɛnw ekɔlidenw feerelikɛlaw karayogow maaninfinw a bɛɛ lajɛlen ye k'a bɛɛ nɔɔni ni mugukisɛ ye fala ye bato in tun tɛ bato dɔrɔn ye Mali kɔrɔ n'a tilebi a tun b'o de sɔgɔ k'olu kala ɲɔgɔn na bato Tɔnbɔkutu in yɛrɛ tɔgɔ o ye kɔrɔba de ye kɔrɔ min bɛ Mali kɔrɔ ni tilebi kɛɲɛkan ni baba a bɛɛ lajɛlen u tun bɛ jago kɛ ni a ye bato in dafirili devina a kɛra fala ye salon na siniko fo ɲinan bato tɛ yen min bɛ taa ni maaw ye kɔrɔ fɛ baarakɛla minnu yɛrɛ b'a ko kɔnɔna na ikoma la olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don baarakɛbali ye nin waati in na min ye maa caman ye olu bolo nin ko in kan ka sɛgɛsɛgɛ ka jateminɛ ka lajɛ
ka kiiri kɛ kiiri min jaabi bɛ se ka fɔ maaw ye maa minnu porokotora nin na fala ye denyɛrɛnin fitininin dɔw bɔra a kɔnɔ funangɛnin dɔw bɔra a kɔnɔ maa dɔw su donna ji la maa dɔw somaw tununa dɔw t'u fa ye tuguni dɔw t'u ba ye tuguni dɔw t'u ka balimaw ye tuguni dɔw t'u sinjiw ye tuguni fala yi ko a don ni bi cɛ maaw bolo fila b'u kun u bɛ ka sariya yɔrɔ ɲini kiiri bɛ nin ko in na wa ɲininkali de bɛ ka kɛ sabula n'i ko kiiri bamanciwale ni ka walekɛbaa minnu y'a kɛ olu de kan ka kiiri olu de kan ka jalaki olu dun ma mali sɔrɔdasiw to u ma mali finitigiw to u ma mali denmisɛnninw to u ma mali kabilatigiw to u ma mali sɔrɔdasiw to cogo min u ma mali mɛriw to cogo min perefe ni superefe ni dugutigiw ni kabilatigiw ni fɛnw m'olu si to ko nin ye jolifɔn belebeleba ye min ye Tɔnbukutu bato in ale dafirili ye taasibila ni miiri o b'a to maa ka hakilina jigi kɛ bi k'a ɲini ɲɛmaw fɛ maa minnu bɔra nin ko in na ni u ka joliw bɛ u la hali bi maa minnu mulukulen don nin ko in sababuya la maa minnu bɛ degun kɔnɔna na nin ko in sababuya la n'olu ka ɲɛmaa bɛ alu temeli bolo fala u ka wele se ka kɛ u ma u ka u ɲininka aw bɛ dabolo jumɛn na san 2 waleya in tɛmɛnen a ye mun boloda aw bɛ ka mun kɛ a ye baara jumɛn sɔrɔ mun ni mun bɛ yen bi n'o bɛ aw bolo sabula salon ko a ɲɛnajɛ kɛnɛ ka fala ye mana de tun bɛ don dɔw la dɔw ka nɛgɛw tun ma bɔ dɔw yɛrɛ tun tɛ baara la dɔw colo-cololen maa minnu yɛrɛ bɛ yen fana ni olu yɛrɛ bɛ baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la komanafu kɔnɔna na n'o ye batoboli baarakɛyɔrɔ in ye fala ye olu bɛɛ lajɛlen kɛra baarakɛbali ye sabula bato in a tun bɛ min ɲɛ ala dɔrɔn de bɛ a dɔn bato in ko a kɛra yɔrɔ min na a duguladenw ma sɔn han a kabilatigiw ma sɔn sabula u y'a yira k'a fɔ bolojigi kana kɛ maaw kana ɲinɛ o de la bi pinasiw de bɛ yen pinasi belebelew tiɲɛ don u tɛ se ka bato jɔyɔrɔ fa nka u kɔni bɛ k'u seko kɛ kɔrɔn ni tilebi bɛ se ka kari ɲɔgɔn na cogo min min ye k'a daminɛ motikaw fɛ yen ka taa gosi fo gawo k'a daminɛ yuwaru ka taa min ye aka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye bato yɛrɛ bɛ tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ fɛ sa pinasitigiw u b'u se kɛ a la nka min ye dugudenw ye u ko gouvernement kan k'o ɲɛji cɛ dɛ baara ka se ka ɲini ka d'u ma sabula olu ka joliw a caman bɛ yen halisa a ma ja dɛ a joli dɔw b'u dusukun na halisa a kɛnɛ don jamana ka hakili t'o la hukumu kelen kɔnɔna na min ye Dr Mohamed Kasim Jire ale fana ye taasibila kɛ sabula ale ka cɛkɔrɔba o de tora waleya in senfɛ septembre kalo tile 7 san 2023 min ye kasara in ye a kɛra ba joli b'a ale de sanfɛ juin kalo la a taara faso la n'o ye Gurumara Rusu ye ka t'i ɲɛ da fa kaburu kan fala ye bangeba in a bɛ a su bɛ maloforo de la maa caman bɛ yen min tora bato ko in na u bɛ maloforo de kɔnɔna na u su bɛ maloforo de kɔnɔna na denyɛrɛnin fitininw minnu somaw taara k'u to u yɛrɛ fana u caman su donna ten jilasiw Jire ka fɔ la o de cayara la kosɛbɛ maaw kɔni ye lakɔlɔsili min kɛ o ye k'a fɔ bamanciwale ni ka walekɛbaw u ye rokɛti belebele de kɛ ka bato in kɛrɛ bon filanan k'o cun maaw olu ye a ye min kɛ tasuma kɔni bɛ ka gɛrɛ u la u ma ni sigi jɛ u yɛrɛ jɛra k'u yɛrɛ fili ji kɔnɔna na fala ye o ye jilasiw caya jatigɛ barika bonyanen maa caman o tora ji la k'a sɔrɔ tasuma o m'u sɔrɔ min ye minnu bɛ se nɔɔni na olu sera ka nɔnfɔn dɔw kɛ nin waleya min filɛ nin ni nin ye kumasuli waleya ye ni nin kɛra ni hinɛma ye a la Mali jamana min ye Jire ye a ko Mali kan ka taasibila kɛ nin ko in na don in a man ka to yen a ka tɛmɛ ten min ye ɲinan san ta ye n'o ye septembre kalo tile 7 ye bi olu jagoyalen don ka taasibila kɛ ka maaw hakili lajigin cɛw ni musow la minnu fana sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka maa dɔw kisi ka maaw hakili lajigin maaw la n'o ye sɔrɔdasiw ye n'olu ye maa ninnu nɔbɔ k'u hakili lajigin maaw la minnu kɛra fure ye nin ko in hukumu kɔnɔna na k'u hakili lajigin maaw la maa minnu bɛ yen n'u y'u ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen di Mali ma n'u taara u dayɔrɔ laban na nin fugariya wale in nin jitɔya wale in nin kumasulu wale in o senfɛ ko dugawu don ni sukan seli
k'o kan ka kɛ u ye Dr Jire ka fɔ la a ko i n'a fɔ Birago Jɔp y'a fɔ cogo min a ka fasiriw senfɛ ko maa minnu sara k'u ma sa k'u b'an cɛma u ɲɛ bɛ an na yaasa u su kana an kɛlɛ fala ye k'an fana kana ɲinɛ u kɔ Jire ka kuma na taama senfɛ wulikajɔ senfɛ baara minnu sera ka kɛ nin waati laban in na olu fɛ u taar'u ɲɛda kɛnɛw kan u ye yɔrɔw lajɛ u ye bato yɛrɛ ye bato langolo jɔlen bato tɛ se ka kɛ fosi ye duguden minnu bɛ olu yɛrɛ y'a faamu ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn to sutura kɔnɔna na guruma bɛɛ lajɛlen bi bɛɛ bɛnnen na a ka sa ko bato in a ka se ka taa sa ka bɔ na a ye a jɔlen filɛ yɔrɔ min na nin fala ye ni mugu cira a la banikanikaw fɛ yen a ka bɔ yen u ka taa n'a ye gurumararusu danganda la yaasa ni baara min bɛ se ka k'a la ni yɛlɛma min bɛ se ka k'a la ni fɛn min bɛ se ka k'a la o ka k'a la k'a to yen sabula yen de maa caman a b'u miiri jigin o ka fisa a ka to tancogo la n'o tɛ ko zoo u bɛ sɔn ka wuli a la min ye komanafu maaw ye olu fana mago bɛ dɛmɛ na nin ko in na fala ye yaasa u ka kurun kuraw sɔrɔ yaasa u ka se ka taasibilaw fana kɛ sabula olu fana ka baarakɛla caman o ni tora ko in senfɛ sɛgɛsɛgɛliw dun kan ka kɛ a waati fɛ nogɔni fɛ baara tun bɛ ka kɛ cogo min Jire ko k'u ka segin k'a lajɛ sabula su caman dalen don nin foro ninnu kɔnɔna de la fala ye min ye maaba caman tun bɛ bato in kɔnɔ ekɔli karamɔgɔw b'a la mɛriw b'a la dugutigiw b'a la alimamiw b'a la kagokɛlabaw b'a la olu bɛɛ lajɛlen de dadalen filɛ nin ye tan min ye dugawudonba o kan ka kɛ u ye jamana fɛ o ye ale ka laɲini ye sabula waleya in bɛ kɛ don min layiduw caman tara kumaw caman fɔra nka fɛn kalama ani ni a waati tɛmɛna maaw ka teli ka ɲinɛ ale kɔni sera ka taa taasibila kɛ ale sera ka wuli ka jɔ kɛ ale sera ka min ye damakasi kɛ ale sera ka se sɔrɔ ka taa sukanseli kɔni kɛ nka a ka ɲi jamana yɛrɛ k'a kɛ jamana k'a dɔn yaasa maa minnu filɛ nin ye u somaw u balimaw u limanaw u ka kabilaw maa minnu bɛ yen bi n'olu tolen don u kɔ u k'a dɔn k'a fɔ ko faso a y'a hakili to u la kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu binna bato kɔnɔ septembre kalo tile 7 a kɛra komanafu yɛrɛ baarakɛla ye sa o a kɛra maa wɛrɛw ye o minnu su filɛ nin ye nin maloforo in kɔnɔna na hakili to ka kɛ u la ale ka laɲiniba y'o ye Dr Mohamed Kasim Jire k'a ye nin kɛ a balimaw a sinjiw a limanaw maa minnu ye Mali yɛrɛ kanu maa minnu ye fɛn bɛɛ lajɛlen bila ko Mali ko yaasa jamana a kana ɲinɛ o kɔ fiyewu k'a dɔn k'a fɔ k'u tora nin janfa in na u tora nin faso kanu in na u tora nin wulikajɔ in na u tora nin cɛsiri in na u y'a yira k'a fɔ k'u tɛ siran u tɛ yira jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ minnu tigɛ u sɔnna o de ma ka to o da fɛ bi ko an kana ɲinɛ o kɔ min ye Jire ale ka laseli o ye o ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxi bolila don k'a to mɔbili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDM SA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDM SA ka service wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw
aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na a bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edem sa mun ka surun aw la. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya. hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ ni wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. fala ye an bɛ segin ka na jani kumaso kɔnɔna na k'a jibina ngalo min ni sɛgɛsɛgɛliw y'a kɔkari sabula min ye faransi kunnafonidisɛw ye olu kɔni kɛlen don sa k'u sigi k'u ka ko bɛɛ lajɛlen bɛn anw ma yan u ye min ye u ma min ye u yɛrɛ tɔ taara sa ziirinda da ye wa hali ziiri ɲuman tɛ sabula ziiri bɛ kun cɛ ni kalansen de ye kalansen min bɛ maa bilasira fala ye ko Wagner ko sobilenman dɔ tun b'o bolo Mali kɔnɔna na yan ko ye maaw da ka maaw boso kɔnɔ ko ka maaw faa faransi ka kunnafonidi gafe min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Jeune Afrique ale de ye nin waleya in fɔ ko wa ko video bɛ yen ko video minnu sɔrɔla Gawokaw fɛ yen k'o tun bɛ Telegram sanfɛla la nka olu yɛrɛ min ye Jeune Afrique yɛrɛ ye ale yɛrɛ ka kuma in ɲɛfɔ cogo a ka kuma in lakali cogo a n'a ka ziiri in dacogo falen a bɛ maa jɔlen sunɔgɔ sabula sigana bɛ min na n'i bɛ nin baara sugu kɛ n'i ye kunnafonidila ye daluya gɛrɛw na k'i bolo yɔrɔw yɛrɛ fɔcogo la fɔlɔ sow fɔcogo ani kiw ni yɔrɔw sigicogo ni kanw fɔcogo dɔrɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ ko olu tɛ yɔrɔ in dɔn wa u bɛ ka min fɔ ani tiɲɛ cɛ ka jan nin baara min bɛ kɛ kunnafonidilaw fɛ kunnafonidilaba minnu b'a baara kɛ olu bɛ wuli ka jɔ de kɛ ka cɛsiri kɛ ka daluya gɛlɛnw ɲini ka sɔrɔ k'a sansalama bɛɛ lajɛlen k'a ye nka olu yɛrɛ tilara tuguni k'a fɔ ka kuma kɔnɔ ko min ye juin kalo tɛmɛnen ko min ye Wagner maaw olu ka telegram yi k'o datugura yɛrɛ maa minnu bɛ yen n'u ye nin kuma in fɔ sa fala ye n'o ye Jeune Afrique ye ale yɛrɛ ye a ka kuma fɔ ka tila k'a kɔ kari ko sabula sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ ni min ye n'o ye telegram ye k'a yira sago irisi karamɔgɔ minnu b'an fɛ yan sɔrɔsiw ka sigiyɔrɔmadonoli la k'olu ka baarakɛminɛn dɔ tun bɛ yen n'o ye telegram ye k'o datugura jaabi b'a yira sa k'a fɔ u ka kuma in kɔni ye kuma kalantan ye kuma min ma sɛgɛsɛgɛ o de la sa kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu ye kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ye farafinna ani minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ network kɔnɔna na olu y'u sen b'u kɔnɔkɔrɔ ka taa Gawokaw fɛ yen nin waleya ni nin kuma minnu fɔra
ka taa sɛgɛsɛgɛ k'a ko jateminɛ k'a lajɛ dugu ni dugu min ye irisilakaw ka dege karamɔgɔ ninnu tun bɛ yɔrɔ yɔrɔ fala ye ka t'u ɲɛ da a bɛɛ lajɛlen kan ka ɲininkali kɛ dɛ. ne ko aw ka dugu la yan waati min na irisi ninnu tun bɛ aw fɛ a ko tun bɛ cogo di. an balimamuso dɔ ko ni ɲɔgɔnna ko tun bɛ kɛ k'olu kunna bɔ a kalama sabula olu ni kan a bɛ komi nu ni da olu ye fɛn caman ye kan yɛrɛ kɔnɔna na wa mun bɛ kan kɔnɔna na olu b'a dɔn ko min bɛ sen na. ekɔli karamɔgɔ dɔ ko olu ka denmisɛnninw kɔni tulonkɛyɔrɔ bɛ kan koko kɔrɔfɛla ye olu yɛrɛ b'u sigi ye ka te wuli ni ko bɛ kɛ ko sɔrɔdasiw y'o ta k'o ɲɛsin maa ma a kuma tɛ se ka dogo kuma tɛ nin n'a ɲɔgɔnna dasili ni gosili ni faali k'o tɛ se ka kɛ cogo si la adamaden ni ka gɛlɛ cogo min fala ye k'i y'a dibidibi k'a dogo cogo o cogo ko dɔ na bɔ n'a ye. bagan marala dɔ fana y'a yira sa k'a fɔ ko kabini finitigi ninnu kɔni nana n'olu ye lafiya sɔrɔ lafiya dan y'u ta ye ko nka k'olu bɛ min dɔn faransi wolomasiri tabaw taalen ani minisima ni fɛnw taalen ko nin ko k'an ka faamuya bɛɛ fɛ koyi k'u tɛna dɔwɛrɛ kɛ jalakili kɔ ka taga ɲɛsin maaw ma maa minnu b'a fɛ bi cɛncɛnfu ka jamanaw ka basigi mali burukina niger k'olu kɔni tɔgɔ bɛ tiɲɛ don o don faransi kunnafonidilaw fɛ k'a yira sa k'a fɔ ko min ye u dɛmɛbaga kura minnu b'u bolo cɛncɛnfu ka jamanaw kɔnɔna na ko ka olu mangoya ko nin man ka bali maa la sabula waleya minnu bɛ senna bi o ye da marafa ye ni kunnafonidi ye jatigiya kuma jatigitanw kuma kalantanw sɛgɛsɛgɛliw tɛ kɛ ko minnu na k'olu fɔ k'i to i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ a dɔw mana kɛnɛ yɛrɛ kan fiyewu maaw y'a yira sa k'a fɔ ko faransi yɛrɛ a bilama fala ye e ko a kɛnɛ tɛ k'a ka kunnafonidilaw su saheli jamanaw la i ko wulujugu wa fɛn o fɛn mana fin a b'a fɔ k'o jɛlen ni min bɛ pasi a b'a fɔ k'o ɲɔgɔnna finman kirikiri tɛ yen mangoya fara mangoya kan tɔgɔcɛn fara tɔgɔcɛn kan kibaruya jugu ni kibaruya jatigitanw olu dili su ni tile kabini maaw b'u jaabi min ye farafinna jamanaw ye u caman y'u to yen maa caman kɔsa in na u ye ten ti faransi ɲɛ kan k'a sababuya k'a ka kunnafonidilaw ka kunnafonina dijuguw ye ko maa bɛ se cogo di k'i sigilen to faransi k'a fɔ ko bɔlɔlɔ sira fɛ k'e y'a ye kan dɔ kɔnɔna na maaw taara ta maa dɔw taara minɛ min ye binkɛra maaw kan k'o bɛɛ bɛ se ka dogo cogo di dugudenw k'u da de o kan k'o ye k'a fɔ k'u to o lakali maaw ka bɔ o kalama ko faransi ka nin kuma in min ye jeune afrique ye k'a da ye fɔlɔkɔbin tigɛ wa binni min ko b'u kɔnɔ wulikajɔ min ko b'u kɔnɔ u b'a fɛ ka farafinna jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya saheli jamanaw bila u sen sabara min kɔnɔ ni kibaruya di ye k'a ɲɛ sɔrɔ man di sabula baara minnu sigilen filɛ sen kan nin ye an ka jamanaw y'a jate minɛ u fana bɛ fɛɛrɛw b'u bolo u fana bɛ kibaruyaw di min ye nin nkalon in ye k'a yira k'a fɔ ko irisilakaw kɔni tun bɛ kanw kɔnɔna na k'u tun bɛ nin waleya cɛjugu kɛ k'o tɛ se ka dogo kan kɔnɔna na a bɛɛ tɛ kan kɔnɔma ye han a kɛra cogo o cogo kan kɔnɔma o fana ye tiɲɛ fɔla ye kan kɔnɔma bɛɛ a bɛɛ tɛ kan kɔnɔma ye dɛ ɔhɔ an b'a hakili to o yɔrɔ la dɔnnilakaw olu y'u bolo sigi pinasi 3 kan ani katakatani minnu tun ye minɛnw ta minɛn minnu bɛ yen bi fala ye n'olu man ka don anw fɛ yan ko tile bin waati selen kɔ kunnasini ko ba joli b'a sanfɛla la sa min ye douane ale brigade d'intervention maaw u y'u tɛgɛ da maa dɔw kan ko ye fala ye wulikajɔ in kɔni kɛra sa douane yɛrɛ dɛmɛnen min ye jikankuru misɛnnin minnu b'u bolo n'u b'a fɔ ma ko jet-ski teliman ninnu u y'olu caman de bila munumunu salo la sa yaasa ka se ka baara kɛ i b'a dɔn k'a fɔ nin waati laban in na pinasiw olu fana bɛ minɛnw ta min ye donita karitɔn kɔni a 400 sɛ min b'an ka feere an fɛ yan k'o de tun b'a kɔnɔ n'o ye sɛsogo min ye ni o kɔnnen don anw fɛ yan o waleya in fana kɛlen tɛmɛnen kɔfɛ a yera k'a fɔ sa ko min ye douane ɲɛmaa min bɛ baji ka kow kunna n'o ye bemi yɛrɛ ɲɛmaa ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka kɛ tuma min sɛgɛsɛgɛliw y'a yira sa k'a fɔ ko nin balo ninnu u man ka don anw fɛ yan wa a segilen fana ka na tuguni min ye douane ye a yera k'a fɔ ta ko maa min ye katakatani bolila 3 wɛrɛ fana fala ye olu fana minɛna karitɔn 300 tun b'olu bolo tulu min b'u bolo a tulu u bɛ ka don n'a ye yuruguyurugu sira fɛ o fana ye namara ye douane mɔgɔw bɛ dɔ kɔkari ɲina o amadu taa kuma selen o bɛ taa ten de n'a ma tɔgɔ to o y'a sɔrɔ fala ye nin waleya 2 minnu kɛlen filɛ ka kɛ nin ye n'o kɛra brigade maaw fɛ o y'a sɔrɔ o dugusajɛ douane directeur yɛrɛ tun bɔr'u fɛ yen
yani wale nga ke tile kelen o y'a sɔrɔ douane directeur général de douane Amadou Konate ale de kun taara kɛnɛ ka ye ka taa u ka ba bolofara kan maa minnu bɛ bolo n'u ka brigade fluviale ye ka t'u baarakɛcogo lajɛ minɛn minnu dir'u ma n'u ye kalan minnu kɛ ka t'i ɲɛda yɔrɔ kan ale y'i kɔ don fɛn fɛn fɔra u y'a bɛɛ waleya ka t'u tɛgɛda ninnu kan o la sa min ye douanelakaw ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn wulikajɔ ni cɛsiri la min ye ba fana sanfɛla ye k'u hakili t'u yɛrɛ la fala ye fɛn caman bɛ tɛmɛ ba kan dɛ nka douane ka brigade u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na n'u kɛlen don ka minɛn kura minnu sɔrɔ bi o b'a to sa u ka se k'u tɛgɛ da maa caman kan nin bɛ dan sigi an ka wulada in na kibaruyaw la kibaruya mun dira e yɛrɛ fala ye keta fɛ hali n'a sɔrɔ mura nin b'i la n bɛ dugawu kɛ ala ka mura in ban pewu kabini i nana bi k'i nun foro cogo i bɛ k'a foro ten an na forontonin ji ɲini ka d'i ma i k'o fana min k'a fɔ kɔɲɔmuso kura fana ɲɛna k'a fana ka don guala ten ko dɔ kɛra Keba Jalo an b'a fana fo ni ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan k'a fɔ bɛɛ na dɔrɔn k'a yira k'a fɔ ko min ye kunnafoni min kun bɛ yen n'o kun fɔra k'o ye fangadaraki ye a kibaruya a tɛ sen kan sabula an ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ an y'a ye k'a fɔ a ko kɔni tɛ sen kan Moti paraw jigin yɔrɔ yira an na tan dɛ paraw kun bɛ yen kupu asimi final bɛ sen na Moti ni Kulukoro Moti kɔni kun y'a dasi celu la an taara sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ka Moti ka kelen to yen a daminɛ na sa min ye général Keba ye kelen ni kelen don wa Kulukoro y'a égaliser kupu ka di Kulukoro ye dɛ k'a ta salon k'a b'a fɛ k'a ta ɲinan fana nin ye Keba Sangare ale ni para olu jiginna ni ballon ye finali ale baaraw ka sɔrɔ ka daminɛ zen kɔni u y'u t'u sen ka kaki wa u taara bi goloba B yɛrɛ kɔnɔna na net finali kupu ballon olu jiginna n'o ye fala ye min ye super kupu asimi ta ko duurunan ye nin ye Moti ale ye Buguni ne dasi Kulukoro ale ye anw dasi tumutu sisan sa Salu na Siningo Moti ye kupu in ta Salu Kulukoro y'a ta balontan daminɛna Kulukoro Moti ye ale to ligisi la ka taa ale ka celu dasi sisan k'a bɛ kelen ni kelen na n'ala sɔnna ma n'a banna cogo min na Famara Berete bɛ yen n'ale ye min sɔrɔ o ko bɛɛ lajɛlen na sini an na o d'aw ma ala ka tile ala ka su yɛrɛ caya sini kɛnɛ laban kɔnɔ ala k'o d'a ma a k'an bɛɛ sini sɔgɔma ni ala sɔnna ma ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ ye. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. La commission des agences de voyage du Mali l'ensemble des pèlerins que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus.